الحمد لله الحمد لله المتفضل على عباده بالنعم التي تترى، والحمد لله الذي جعل لنا من كل هم فرجا، والحمد لله الذي جعل في إماتة الأذى عن الطريق صدقة وأجرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده ليس له أنداد ولا أشباه ولا شركاء، سميع بصير يعلم السر وأخفى، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الرسل والأنبياء، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الأجلاء وعلى السائرين على دربه والداعين بدعوته إلى يوم اللقاء. أما بعد، فإن المسلم له عظيم الحق بين إخوانه، ومن تعرض له بسوء وأذى فقد وقع في الإثم والزلل، فهو متوعد من الله بعظيم الجزاء. قال تعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. مبارك الإسلام تندو بلا جنب الله سبحانه وتعالى. Ambe Allah subhanahu wa ta'ala mbatando masami nale de keraf samanci abatiye aka jonkani ali alakan nema bawye nema munu nolube tugu nyona mbadiw wa ambe masata ala tanto masami nale de boli kanye ahaminan koula ka boda di amma ka bo anga haminan ko kelingelen bela jenena ambo masata ala tanu da natanala tiyanto anga hamin gelon kono mbadiw ante se ka ke peñe duma kolo kane wale ala de betanu ale de bambo hami gelon kono ka boda di amma ka kla ko masata ala tanto masami ikaro ka toro do nyoti ka bo mawnya sirala wal makad de penta ka bo siraka ambe masata ala tanto masami nayo ke sarakai amma ka kla ka ke sarai ka pendo ye siraka inyamala ni meseka mautoro akera gaba kurunye akera ndege mapenye akera nogo mapendoe ataka bosra kambade adunga na semugoma amala barka dawlare odo ko bayira kafo nasoro kawmba hakilito na nyonawla anga saraka be ciade wanga baraji be ciade bari mama be temoro nununa lafiala obeka baraji obeka nisondia obeka duau apelse ema mbadu angana toka nyina ko de ni yegwa kurundale israka demsenun ko walma ma koroba munu yerete ma koroba munu hakili ka dogo gaba kurun ta ka blasrala do rebe abe gaba kurun belebele bata aka pendo chena aka mobile be panina aka pendo be panina walma be ga makodo gla be gra kurun belebele bata kana siraka ka makod gla na tara abalku be tra ko filento mo nyembadu mo be de musorala enna kono soro gaba kurun ta ko bosra kan ko bla krefe la hawla wala quwwata ce ibraji basoro de wo do re barama de ndo arjana kono mbadu yembe bara dola ebe jala ma do be kesabe ke do arjana kono basali ma do sata be se ka bo ola ali do sata be se ka boala se asababu mambongwe se asababu mambone bolbanjigi do garagara tobe na o presse brato nyento la o be se kana goshi ola ka boga bi abe ka sata imbadu donc o kama ambe ala barkada sadawnga islamia ye dina complet de quoi islamia dina min bambulo ala o masunya ka balerdo dina ma woshito anye wadinain annana beka here de kam am bebi se ka lafiya soro cogo mina
anka nyanamaya ananka saya kopi ambadu dinai nanaure kamade ma anjoli joli nyabe panin kuna do rewe nolu yeki nolu nyamila ka tayre ku re dawal be bela ko do bi laje pati munale la ta kalama ka sa rewe ki re blanna teni islam ne kataka iba so ibe ta toropendo ta soro sraka ado be ga yiri re yiri bolwe ado re se ake bitron kanaula mbado iba ta ka boy ala ya ke anye saraka ce ka klaka kanye sarai barka da be alai masami nasro ay boda chamani awma kaswabu man chaman kaungi meme kaswabi kaunga mizanu kiriya kaun kuna dia je ane lahara kan do akar jana san main kono ambe ala dilo baranyuma nunu ala ka no yanye mari amu sheria kadengene ya ka fo mashide te bato che ka fona kera ala bay akelem peye sinate masamina masami karo ka fo bonyo pentala jenyo te ala ale de meni masai wa yeli masadu ale de be gundo ko do ani pemin dugula ko ite dugu masamina ale de ba be kalama wa be sheria ka fo anga kuntigi o ala kira muhammadu de chide ka labando nabi nyuma labando amba nyini ala pe nema ani kishi ni barka ala ko ke che barka ma bainka anaka sumo anaka jenyo baw mbadu ani mamunu tura kira senda non nove ani mamunu weleli keni aka weleli srai ko kata se kumbeli doma ala ko kanga dona sohere mai domi ambanti ala kumbe nyonya ala ko kani sondi adwe mbadu angaro ka poslame Allah subhanahu wa ta'ala a islame ka hake bunya abalima ni nyonche anga hake ka buani nyonche o kama islam ya hake an kan hakili to ala de o kama ni maniye balamini ke islam dola toro dola wal maka degun do ta islam do segere taye jurmun basoro de ikaye ka bo mahalla poleno ekaye ka bo fanga ba ta sanfe ekaye ka bo sebiye akan ka toro do ta ka se amma kuma kana wale yala mbadu ye jurun ba kede ijija ikana saka to ika doni na de tubi ka bo ala de mbadu orela masatala ay layru gelenta o tigla moye mamunu layru gelenta ya bina sara min ke uye mbadu sara la bilibili la de miye tonyoni sara de orela masatala ko qur'ana bayin kono ako walladhina yudhuna almu'minina walmu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina ako ikaro mamunu be nolu de be mumunu chema toro ka mumunu musulman demu ka toro do suma akara kuma kaya akara waliyai ku toro te ku yeka bagaw maka degun do se uma akera sigi nyonya kononana akera bara nyonya kononana akera je nyonya kononana akera erata don ka degun do se amati mbadu o kera mu'minin cheo ko kera mu'minin mushe ko din tilamo ko nuni yeddo ninkede o ye galon ba doni o ye jurumon ba doni de na kera kuma kai o ye galon ba ta de o ye jurumon ba era soro de na kera wale ay we jurumu soro jurumu mi ni akabu de mbadun ore kama mare ni ya taka laje ka poko ka pemie ikaro ka poka toro do so islamema obe ka sababu ye islame toroli ka toro do se ama ibalema ka toro ka degun do se ama no kera sababu ka jurumu se mama mbadun ikaro siga ko itala ka toro fene ta ka mago islamé wala sarabu la saramina ka bunde o saraka bunde mbadu o kama o sara abe se gare maden sama ko gido arjana kono ore la anga na tlunge numan keri la ibadin islamai ka de winta ka bo aka akera kuruba degun yo akera degun kerengere ne yo ibalema niya ya be degun kono
il se ka dɛmɛ k'a bɔ degun in kɔnɔ cogo o cogo a dɛmɛ dɛ a dɛmɛ seko la a dɛmɛ seko la hali n'e se kɛra kumakan duman de ye i ye barajiba sɔrɔ dɛ i ye kumakan duman de f'a ye ka hakili sigi walima ka siraw don a kɔrɔ sira minnu bɛ kɛ sababu ye ka degun ta ka bɔ a kan i ye barajiba sɔrɔ dɛ n badon o kama Allahu subhanahu wa ta'ala adamaden ka lafiya kɛrɛnkɛrɛnnenya silamɛw ka lafiya a tɛ ko dɔnni na Ala bolo dɛ n ko cɛ dɔ Ala kira ye cɛ dɔ la kalan ye kisi ani nɛɛma ba ye a ko naza rajulun lam ya'mal khayran qat husna shawkin ani tariq imma kana fi shajaratin qata'aha wa alqahu wa imma kana mawdu'an fa'amatahu فشكر الله له بها فأدخله الجنة الله أكبر على كراكو كيسي أنما باي كوتشي دو كرا نيتشي عليه يري بولو كاي يري بولو دي بو سرالا ماونيه كاي يري بولو تاكا بو سرالا ماونيه مكرا بكا تشينغا كمكانا كالانيا ميجي أكو تشينغ رتو مكي نيمان كلا يري كو نيمان كوي كنتي تشينغ بولو mais ale yiri bolo ni be mo de minge ka yiri bolo bo mo nye sirala imma kera de yiri bolo yere aya tigere ka pili walma yiri bolo yere be kumbe sira ka ya ta ka bo sira ka pili ko ala ye chendo arjana kono ni o sababu ye mbado bari muna yoni ko influence mi se ka doya enyana ale kera sababu ka ma joli lafiya ale kera sababu ka ma joli lafiya yɛrɛ t'a ma hakɛ dɔn a ye mɔgɔ min lafiya t'a hakɛ dɔn parce que mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tɛmɛ o sira fɛ a y'a bɛɛ lafiya n bari yɔrɔ ninnu n'anw cɛw ka jan ɲɔgɔn na bi dɛ anw minnu bɛ maaw tɔɔrɔ e yɛrɛ ka dala la n'a fɔra sari fɛn dɔ yɛrɛ bɛ adamadenw an kunkolo la Mali kɔnɔ yan n'i ye maliyɛn ɲininka dɔrɔn ale bolo ale ka dala la o ye ale ta de a bolo a ka dalaya y'a ta de donc a b'i sago bɛɛ kɛ dalala in na i yɛrɛ bɛna kare dɔw kɔnɔ i bɛ tila ka turu cɛ ka segin de i tɛ se ka tɛmɛ bon u tɛ nin jate tɔɲɔli yɛrɛ dalala de don fɛn ye yɔrɔ tɛmɛ foroba tɛmɛ yɔrɔ don ni maa min mako b'a la a bɛ tɛmɛ mais n'a fɔra k'e ka dalala yɛrɛ kɛ cogo la cogo min hali bolifɛntigi mana na f'e ka obligé de ka segin kɔ ka taa kare wɛrɛ minɛ ka bila mais an bɛ nin kɛla an t'a jate tɔɲɔli ye e bɛ ka maaw tɔɲɔ ka sɔrɔ i sigilen don e bolo dɔrɔn n bɛ n ka du kɔnɔ e bolo e ka du dabɔlen filɛ ka ɲɛsin kare min na min ka di e b'o kɛ kare kɔnɔ i bɛ tɔɲɔni na dɛ i b'i farati nin sababu ye t'i don jahanama kɔnɔ walahi walahi a b'i don jahanama kɔnɔ ka sɔrɔ hali i t'a kalama parce que munna i bɛ ka tɔɲɔ se maaw ma tɛmɛbagaw ma parce que e k'o kɛ e bolo dɔrɔn e ka dalala don e sago b'a la min ka di e dɔrɔn e b'o kɛ an sigilen filɛ kare kɔnɔ an ka kare kɔnɔnaw lajɛ kare kɔnɔna min bɛ an ka kare ninnu na k'i bɛ se k'i ka bolifɛn boli nɔgɔya la ka bɔ a kɔnɔ a ka dɔgɔn dɛ a ka dɔgɔn dɛ mais kare ninnu tiɲɛ sababu ye jɛnw yɛrɛ ye anw yɛrɛ parce que gouvernement an b'a fɔ marabagaw yɛrɛ mun sɔrɔ u yɛrɛ jo la kuma t'u jalaki ma olu ma se ka an yɛrɛ ka siraba public minnu bɛ n'o y'an ka goudron n'an ka fɛnw ye olu ma se ka ban o yɛrɛ la fɔlɔ kuma tɛ olu kana se anw ka kare kɔnɔnaw ma anw minnu kan ka kare kɔnɔna labɛn pour que mɔgɔw ka tɛmɛ lafiya la ni anw kɛra kare kɔnɔna tiɲɛbaga ye dun wa bɛɛ b'i sigi nin na bɛɛ bɛ dadiyaya la dɔrɔn nin bɛɛ yɛrɛ bɛ ka dɔ fɔ faamaw ma ka sɔrɔ e ka kare kɔnɔna nɔgɔlen a tolilen dɔw yɛrɛ bɛ a b'a ka bɔtɔli ji bɔ a ka wuluwulu ji a bɛ dɛsɛ ka dingɛ labɛn wuluwulu ji ka jigin a kɔnɔ ka wuluwulu bɔ k'a bila kare kɔnɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un e b'i sigi o kan o nɔgɔ sugu kan ka kare tiɲɛ i bɛ k'o jurumu sugu cɛ mais ne ko aw bolo ko jamana bɛ jɔ ni nin dabara in de ye tan dɔwɛrɛ tɛ koyi parce que n'i y'a ye anw jamana ninnu tɛ ka se ka taa an tɛ ka se ka taa parce que munna a bɛ e yɛrɛ kan ka min kɛ e m'o kɛ e ko ko jamana ka taa e yɛrɛ kan ka min kɛ ne ni e an bɛɛ kan k'an ɲininka est ce que anw y'an jɔ an jɔyɔrɔ la jamana kɔnɔ fɔlɔ e yɛrɛ ka dalala dɔrɔn i dɛsɛr'o la
mɔgɔw dɛsɛra ka tɛmɛ e ka dalala la i ka nɔgɔ bolo i musow bɛ bɔ u bɛ ji nɔgɔ bɔn sira kan i ka denna a tilala ka wuluwulu bɔ k'a bila sira kan ka kari kɔnɔna kɛ i bɛ kari ninnu ta i b'a kari min ye k'i bɛ se ka bɔ a kɔnɔ lafiya la ka dɔgɔ mais nin cɛ filɛ nin dɛ foroba tɛmɛyɔrɔ a filɛ nin ye ka na yiri branche de ta k'a bɔ maa ɲɛ o de filɛ ka kɛ sababu ye k'a don arijana kɔnɔ k'a sɔrɔ ɲuman tun t'a bolo yɛrɛ cɛ n terikɛ bon e bɛ ka jɔ a la de ale kɛra sababu ye ka maa joli joli kisi a kɛra sababu ye ka maa joli joli lafiya n badenw donc o kama an ka hakili to a la yɔrɔ ni samiya yɛrɛ sera tan dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ ɲama de bɔ dɔrɔn k'a ta dɔrɔn k'a kɛ ji la dɔrɔn k'a bila maaw ɲɛ e dun kan ka aw minnu ye dutigi a ye hakili to musow la koyi e de kan k'i hakili to ninnu na tuma dɔw la parce que n'i m'i hakili to a la e min ye dutigi ye f'i k'i da don denbaya kɔrɔ de n'i ye fɛn min a man ka kɛ a bɛ tɔɔrɔ se sigiɲɔgɔnw ma a bɛ tɔɔrɔ se tɛmɛbagaw ma a yiri la o k'a kɛ kɛcogo la kɛcogo min ka ɲi e yɛrɛ ka fara o kan aw k'a kɛ ka ɲɛ i bɛna barajiba de sɔrɔ a la parce que a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ tɛmɛ ni nin kɛ lafiya la a sara baraji ka bon dɛ o la n'i y'an ka jamana ninnu na kɛ n terikɛ an kana décourager an ka duwawu caya dɛ n'o tɛ jamana in n'i y'anw ka kɛwale i bɛ jigila tigɛ quoi sɔgɔmada si fɛ k'i bɛ gitɔrɔn in minɛ ka taga mɔgɔ minnu bɛ taga gitɔrɔn in fɛ smɔrikɛlaw b'a kalama sɔgɔmada fɛ e bɛ taa fura i tɛ bɔ don si ka to i ma taa dɔ sɔrɔ a kɛlen bɛ k'a ka fura ɲaga ta k'a ton gitɔrɔn kan o don si tɛ yen i n'i ma taa dɔ sɔrɔ fura ɲaga gudron yɛrɛ cɛ man cɛ la ilaha illallah ala ne fa ninnu ye adamaden gudron yɛrɛ cɛ man cɛ mais nin bɛɛ bɛ to yen ka tɛmɛ nin fana ko dɔw y'an yɛrɛ nɔ ye koyi e tɛmɛbaga mana nin ye n'i y'a dɔn i bɛ se ka ko bɔ a la koyi parce que a ko ninnu dɔw tɛ dabila gansan mais e b'a ye dɔrɔn e tɛmɛtɔ e b'a fɔ k'i ka sira tɛ e b'a tigi ye a bɛ ka nin kɛ i b'a fɔ i ka sira tɛ o bɛ soli de ka bɔ k'a kɛ yanni fajiri yɛrɛ ka seli walima dibi donnen u bɛ taa dɔrɔn ka taa to gitɔrɔn cɛ ma walima sira kunbɛn yɔrɔw la maa min bɛ ka o ɲama cɛ a ka fura ɲaga cɛ k'o kɛ sira kan o bɛ se ka ɲama ta ka bɔ sira la o bɛ se ka degunfɛn ta ka bɔ sira la wala a lajɛ o kama k'anw ka to ninnu na k'an ka lafiya an bolo ka fɔ faamaw de bɛna lafiya d'an ma tɛ mɔgɔw la jamana ka gɛlɛn dɛ a donnen bɛ tan dɛ wari tɛ ka sɔrɔ dɛ olu de bɛna wari sɔrɔ k'a d'i ma k'e to tɔɲɔni na ala bɛ lafiya da e kan faamaw tɛ se ka foyi s'i ma i yɛrɛ k'i ŋaniya i ka ɲumanya ta ala b'i lafiya i ka ɲɛnamaya kɔnɔ walahi ala b'i lafiya i ka ŋaniya ɲuman bolo e yɛrɛ b'a ɲini min kɛ silamɛw ka lafiya e b'a ɲini min kɛ adamadenw ka lafiya i b'a ɲini min kɛ i ka tɔɔrɔ kana se buna adamadenw ma i seko la walahi ala yɛrɛ bɛ lafiya n'o sababu ye mɔgɔ bɛɛ b'i yɛrɛ de bolo koyi bɛɛ b'i kɛ i yɛrɛ ka kɛwale de kɔnɔ lajarabi misɛnw b'a la dɛ mais an bɛɛ bɛ boli n'an ka kɛwale de i ŋaniya n'i ka waleya dɛ i ka ɲɛnamaya fana bɛ taga ni o de ye n badenw ala ka bɔda ɲuman d'a ma ko cɛ kɛra sababu ye ka don arijana kɔnɔ a ye tɔɔrɔ ta ka bɔ sira kan ka tɔɔrɔ ta ka bɔ mɔgɔw ɲɛ e mɔgɔ min bɛ k'i ka ɲaman ta o la k'a kɛ fɛn na a lajɛ kari kɔnɔnaw bɛɛ tiɲɛnen don wa maaw sigilen don o kan ten i bɛ maa dɔ yɛrɛ sɔrɔ tellement yɛrɛ a kɛra laada jugu ye an na i b'a sɔrɔ aw bɛ se so ɲumanjɔ la étage jɔlen don mais e ka kari kɔnɔ maa tɛ se ka tɛmɛ kana fɔ k'i b'i ɲɛjɔ karisa la i bɛ se ka dilanni min kɛ i ka da la o kɛ n'i yɛrɛ bɛ se ka kari bɛɛ dilan fɛn a bɛ kɛ sababu ye k'i don arijana kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nin nɔ san si maa si t'u dɛmɛ la o kelen de b'a kɛ san o san a kari bɛ yen a kari dɔw bɛ kabale a yɛrɛ san o san u b'u kɔ da la k'a labɛn san o san u b'u kɔ da la k'a labɛn mais maa joli joli de bɛ minnu an ka sow sigilen don e sera ka wari fara ɲɔgɔn kan tirikitɔrɔkɔ la ka se miliyɔn caman ma ka so jɔ ka se bâtiment ma ka se ka étage jɔ ka dɛsɛ ka dalala labɛn
ka dɛsɛ ka dalala labɛn parce que tellement a yɛrɛ b'an kunkolo la dɔrɔn parce que munna a bɛ mɔgɔ yɛrɛ kun na dɔrɔn k'a fɔ an dɔrɔn gouvernement de bɛna nin bɛɛ dilan an ɲɛ nin ye adamaden hakilinako de ne de la ka misali d'i ma pa ye k'a tigi kan a ka laboratoire filɛ yɔrɔ min na a bɛ ka bɔ misiri kɛrɛfɛ a ye carré kɔnɔna in bɛɛ labɛn a y'a labɛn faama minnu bɛ ACI 2000 kɔnɔ u kɛrɛfɛla la ye u fana nana ka fara ɲɔgɔn kan u nana keleya cɛ la fɛnkɛ de don d'origine algérienne don mais carré kɔnɔ a y'a labɛn ka bɛɛ lafiya misiri lafiyara tɛmɛbaga bɛɛ lafiyara parce que a y'a bɛɛ kɛ papier ye mɔgɔ caman bɛ taga yen aw b'a yɔrɔ ye a y'a bɛɛ labɛn c'est baarakɛyɔrɔ de don a ka sɔrɔ da yɔrɔ de don maaw bɛ na lafiya la hɛrɛ bɛ se bɛɛ ma jumadonya fɛ misiri kɔnɔna bɛ pan maaw bɛ dɛmɛ bi a yɔrɔ bɛɛ la yen carré kɔnɔ mɔgɔw nana wuli k'u b'a ɲɔgɔnna kɛ fo n'a sɔrɔ u y'a kɛ sisan u ma se u tɛ se o parce que hadamaden dusukun ma labɛn mais ale kelen nin kɛ u nana ka fɛnkɛ ne bɛɛ yɛrɛ y'a baro kɛ dɔn na k'u bɛnna kan k'u bɛ fɛ ko ka fɛɛrɛ kɛ fo k'a fɛnkɛ aw sera ka nin so ɲuman jɔ ka so jɔ nin kin barikama ba in kɔnɔ mɛ ka dɛsɛ ka a carré labɛn parce que carré min tugulen bɛ a la olu tun bɛ fɛ sisan donc ka bɔ a ka pavé in na sisan cɛ y'a dilan a ka da min na ka boli carré kɔnɔna min na o fana k'a gosi ka taa u ka yɔrɔ la mais ne famana ka bɔ a ma waati min na hali sini a b'a cogo la yen n bari ala ka bɔda ɲuman da maaw tɛ kelen dɛ wali lahara maaw tɛ kelen ye parce que munna a bɛ kunna dɔrɔn i ka sira t'a la i ka sira t'a la parce que a tɔɔrɔ tɛ s'i ma walima bana mobili senjan b'e bolo ka ban 4x4 b'e bolo a tɛ n'e tɔɔrɔ e tɛ s'a ma i bɛ na dɔrɔn i b'i ka mobili boli ka don ni yɛrɛ ye lagosi de e ma ne de la ka a mɔgɔ la kodɔnnenba dɔ ka misali fɔ ye yan a fa de salen e ye patron ba ye bɛɛ b'i dɔn jamana in kɔnɔ ne t'a tɔgɔ fɔ n tɛ mɔgɔ ka dɔgɔ min ye mɔgɔkɔrɔba ye ko min t'a tɔgɔ dɔn hali sini a b'a ka position na fa salen président ni ministres nalen a maloyara dɛ parce que olu ka carré kɔnɔna kun tɛ sɔn mais o bannen carré in k'a gosi ka bɔ sanfɛ fo duguma a y'a bɛɛ dilan ka tila ka nin fo gosi a fila bɛɛ kɛrɛ la a se don mais tellement hakilina kun t'a la bon fa bannen maloya nana bon a don a maloya tɛ se ka wuli ka bɔ yen kɔni tilala k'a dilan a tilala k'a dilan k'a ɲɛ hali sini a filɛ mɔgɔw bɛ k'u nafa a la n badenw o kama an k'a dɔn k'a fɔ ka sira labɛn ka mɔgɔw latɛmɛ a se b'i ye ka sira labɛn mɔgɔw ka tɛmɛ hɛrɛ la a nafa ka bon dɛ i b'a ye kira alayhi salatu wasalam ko ka ɲaman dɔrɔn ta ka bɔ sira ma ala kira ko a ma a ka kumakan dɔ kɔnɔ a ko al-imanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittun shu'batan fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha anit tariq wal haya'u shu'batun min al-iman ako limaniya bi wolonwula dɔɔni walima bi wɔɔrɔ ani dɔɔni ko ala belebele o de la ilaha illallah kumakan ɲi ko mɛ k'a bɛɛ la fitinin ko ka tɔɔrɔfɛn ta ka bɔ sira kan imatatul adha ani tariq imatatul adha ani tariq tɔɔrɔfɛn ko o lajaman ka bɔ sira kan ko o ye limaniya la fitinin de mun de ye nin don limaniya kɔnɔ parce que maa min dalen bɛ ala la maa min dalen b'a la k'a bɛ nin sara ko ale bɛ sara nin baraji la e de b'o baara kɛ o n'o tɛ min dalen tɛ ala la o mako b'a la o mako t'a la o minnu bɛ ka taa fura ɲaga bila mɔgɔw ɲɛ sira la walima minnu bɛ k'u den ku t'u ka ɲaman bɔ mɔgɔw ka fɛnkɛ la olu b'a dɔn k'a fɔ olu dalen tɛ ala la parce que munna u dalen tɛ lahara la n'u dalen bɛ lahara la walahi u t'a kɛ u ka ɲama u b'a ta ka taa bɔ mɔgɔw kan yɔrɔ yɛrɛ b'a dɔn ko nin ye maaw makoɲa yɔrɔ de i b'a dɔn ko ɲaman bɔ yɔrɔ tɛ i b'a ta dɔrɔn ka taa a bɔ mɔgɔw ka yɔrɔ la n badenw e bɛ se o jurumu kɔrɔ e t'a dɔn k'a fɔ ko ɲaman tali walima cɛ ye tɔɔrɔ bɔ sira kan cogo min na n'a kɛra sababu ye k'a don arijana kɔnɔ wa e fana ka tɔɔrɔ ta ka taa bila maaw ɲɛ o fana bɛ
c'est ka sababu ki do jahannama kono o kelen ne dum balo o la ko aka kuma kan kono ako al haya'u shu'batun min al iman ako maluya pene limaniya klayro de maluya ko limaniya panani klayro de donc o la anka hakirito ala alama dew nunu e sarakatiw de e ka ke sababu ka maula pia utemero la ukasrala ka nobo mawnye sarakati do wa ibi saraba sorala abe se ki samafoki itse arjana mambadu laban ko ma ala ko dineni awma ala ka anjurumu yapa wala kira ko kishi annama bay kum man adal muslimina fi turqihim wajabat alayhi la'natuhum koni man islamo toro utemen sala kaslamo toro ukatemen saka ko islamo ka danga wajibara otigika ali numu dawra ki dangala ere danga ebe jowla koni mami islamo toro utemesraka ukanga temesra minka utemesra kare konona ona nyona islamo toraka useka temela pia kono aka kuka danga ka wajibira ika o kama kira alayhi salatu wassalam adela ki kanto dondo ako aisra dangali yoro planye sabo ya nyina ko dangali yoro play jumay akore mami meti sigi maute mesra la ka haketo katabara ko trake maute mesra ka mami bi sigi maute mesra ka katabara ko trake ala ko o dangali yoro doy e bar islamo ka danga be se ima mo be temena ni be demu asientara do o no jugula walima atemeto o kasa ya toro kuka kikaro ka po kanga ere kurasho danga mayra o korenye mamunu meni ke danga de buka akwana muye mamunu ikaro ka po walma munu betake ukasumala yiri suma kiti sigo koroka penge eka yiri suma ikati sigo koroka ka imako gla o kama ima ala nga mo krobo tumba ko kene jeni bete bana ko ta kayore kuma e kuma korola madio e ma ali to ni mbolo ma kera sababe ka fajugu do ma dola shetana e do soro fu bona shetana ma penge ande la ka ma do ka shetana kibare ame atigla mo abe ka shetana ko ale shetana insoro abare pe mais shetana me ka nye po domina ko ban tara kene jere la kitiri si elu kero la shetana nunka kero la kata i mako glain o shetana de plene ka sefo derema shetana de be kan important ko de elu nana de no fe abaka sala ko bare tara katu toro u ka sigiro la don wori kama e mauka surtout mauka e yiri korola danga yorodo kira ne ki salatu wassalam hadisa do kuna yake po sabai ina fo komi be komi te boli ka bana ko ta kala e jinma ba intambulu na tiene tenia aji tiene tenia aji inte se ga terete u ti se ga terete gondro ne be kala parce que no sugu be jeli bayina no sugu be bala eti mir no sima minti kala ma munu ka surala olu kelembe ka tenebla do kelembe re dudoye olu kelembe ka tiere bla u ka nyena direct kata bla fo bakono ka tiedu ka nyena direct kata bla bakono e ma famo ta jibia famo ta jimi uta jimi parce que traitement ni be kala atise ka wasaire u ko ni be doke aladro eba kilika boko bekele rendimi bato tanto gansane do ni mena kana rendimi popularis bimana rendimi chayabi wo jinore do jinore be ka rendimi se moma se jiu sanumante me jone jinoro an weretea islamia ya blanca environnement so tiemina atuti ikana ka environnement mo baye ni be se ka do para environnement ala ya grand ka ke choma bi abla choma ni be se ka do para valer ka e ka ngoreke wal me ka to chola me kana ka chie ba jone environnement chie an werete galajiu be ka jeli ba ngono botel jiu bana ko traw fem bebe jiga kono ni ere jibe boli
mais ji mana ka be boli choto pe me chaya ko no chara ko sai na wuri na tele min tumeni no aw ya kibaru ya lambe kengelaw olu be ji min glan wa machine do re chena parce que ji min be glan ji production min ke machine do chena min ke donc ji te se ka buma ko labo akara wuri na tele ko wuri na tele yo do be kimbo be no mena ka so ji te de nya na me information na amgo nunu penge somaje mo be ka nyebo parce que machine do tiena olu se ka ji blanc bleu ji mi be se ka mawo mais jone ji no mawere ayre de ji no mbado ji sanman bain mais ka geso be ka no na tro ka on ka no te ji ala ma se ka ko produit ka kala ka asanu yambado eren bi mi chale bi wala mama be il se ka ji nyuma soro ka min ko ma min de ni ya rendini chara ji no de asababu bay alo dongo nin teri do amba barola ako ale wati dokera antora abe anye ji soro nga mo muna be ji ni ka fe ko bana ya ale goshi ka bi ka juwala de ko me kale ka eren tun tushera kale ka eren tun tushela ale eren tushele ale tale docteur on ara ka yala ko jinogo de asama ko jinogo de asama mais amajuya wasura amajuya akora hidroka ka jiyelema ka ki jija aka ji salman nuna ko nyini ko mi na rebe ka konera akwale minke no ani wari ni dona ale lala afa ka bonde mais yo conseil ni di alema aflene avec la pia ko na be ka barake kanya waye chogoroba be ko ne aka kuma bere ni ko na ko ale wati doke anga krango chikoroba do da ko ale wati doka te ka lafiya abe ka analyse u ke o ka bana fakeli ki ate ka nyeko shiro koma ko me docteur do ya ka ji nyuma nyini ka mi aka ji changer de po kera ale ji elema ay lafiya soro donc kama ji no mind o me jone ji no anwere environnement sangyali o kan la kan be ka kungui ore la kan hakiri to ala an wati munun plane anga njija yara munu be nino re sago be yara munu na yiri turu ala ika yiri do turu ifse ga yiri turu ro mina na tetige ma ko te ro mina yo anya yiri jabu ya koro nunu ni fen na nyu samba yiri tige ma ni tara ro sanebi ni ka sojo ayiri bebe tige wa be ka na njija anga yiri nyuma do turu turu anga dala abaraji kabu abeke sobiye beba anema so ali dantanton ba anema so ali mamunu be siga suma ko ruba nema so na ka yiri de ma fere bene kono be mindo ala sarakati do arama do ga duni mi ga sarakati do asuma abaraji te ba ale salen ko be yurube ame ga siga suma ko sa kan lapia wa be ke sabe kan ga sida la nya be ke sabe sanko be noya o mo muni e turo lu patro amena me yiri baraji ali shina be ka se uma yiri baraji anga choro yiri munun turu anga du koro dala ali shina yiri be mawbe ku damwal way ki jija ki nodo fele to yiri turu la akera chiwo tigem se ka yiri turu no nabe sabati yiri turu abaraji ha apanga ka bonde abaraji panga ka bon ko se ko surtout samya mois d'août wati nun kono nana nun wati ani yiri turu ala ta ko fe ayiru be sabati on bado ambe ala de la banko malaka dama o kama anga islamia dinai fe foi de te dinai nami makodo mina awere ka dinai awere ta valeur donc c'est adana wanka ke maye mami be mo nafa anka na ke maye mo min ka tonyo be se mo ma anga na ke maye mami be mo tonyo anga pere beke ma be se ka kisi ka banga tonyo ma no kera ala be barka do anka nyana mayala ananga saya ko fe laban ko nyima amboso barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafani wa yakum bima fihi من الآيات والذكر وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله ولي الصالحين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلوات ربي والسلام على الحبيب مصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mari laban ko malaka da malaka na ujurmu yafa alaka so man kan alaka an kunadia an kana jo nyumanyala angana jo nyumanyala de nyuma man dogo ne kana boka ka dogo fen do be be joala wallahi ni tara abaraje kiyama dona
iba fo ko ay ko ne ni min ke ne odungo ko teni wa kana jwala de nyuma ya kana jwala orela andana ala kira ka kuma kan do kono ko buna ramadan ka baraw yirale ale ala kirala ay bara nunu soro ay bara nyuma kono na tara soro ka nyamanta ka bo sraka ka yo soro bara nyuma nunu kono imai ale yo soro bara nyuma nunu kono manam na ale ka manton ka bara yirala la wa ko atara ye do ka bara jugu kono ka bara jugu de ay kari tu min ke misiri kono ka kari tu misiri kono ay kari tuli min ke misiri kono ka yere soro o karsa ka aga bara jugu la yoro ma jate parce que polo ato chenche o be misiri kono ay kari bora dra ay kari tu ama kari na jigi kata dugu koro comme bara ni irale ale ay do ka bara jugu kono nana mais nyuma bene kono nana ka torota ka nyamanta ka bo sira la yo do ka bara nyuma kono mo ka furuba yoro an ka kem mai mami be furuba pe on ata no maka la ta ba jomba la ta wa dem se wore kan ka la moninka e mai furuba pe iba yan shi makotala be ba chien akadi e chiromina boy karo ko be sakra jugo kolen tellement jugo koya nana doana ala nyere to la fin anti se ka la tanga ambe ka dalala ta min foni dalala ta ko ni na dalala glana ka nyana nyana ndirge annafa be se ere polo made min ka soda bole no ka nyeshi karema akarema annafa be se polo made amme muna tellement mo ko te furuba herela angere pande na kesobi ala ere ka here kerengereni ayere mo ko te olanga toro be sama parce avec danga sugu dodi ala ere ba danga bi ale ere ka iyere to la pende iyere ali mo ko te ke ola wakazo demson kanga la moni beka dare be to demson koro ani muso koro be se ka la ben chumina eni ay bana tiara be ame fen chamana nogote wa bana ere polo mi nogote soso bambali nunu apali bambali nunu nini wakati sera dema trouver de gum ngono beba kalamo fo na la hinena ma kelengele mina e kam ma mi meta do tro sula ire be do tay ka damine muso fo de abebe ka pali bulu na mune do hanwere ka nogo tellement nogo le no amma ko te saniala islamia mena ni saniare aya ambla sania insrade ka anga mo ko do saniana anka nga sigidaw sania sokono no ka sania anka kar kono no anka bimana anka lajero anka sania ali misiri lajeke anga misiri kono na e ka do sanman kono aka diede be mo joli bawle ami be hamini misiri sania ka be nyini ngali kala yala programme juma jigi sigile me misiri sania la me ka do akono kana sania le soro me muso bado rebo sania che bado rebo sania ajuruhum ala Allah usrabe ala bulu wala belebele do idambe nga do obe ay demba jagura ka depuis misiri ndale na domina aba sania no do na kana demba soro barale adondo annana dron ako demba makale be ko kana barake demba no fe kale be ko ka to ko na misiri sania abemba ko ka ko ne be ganin baranga ne be ka kala kama da che garali shina mai chante kele ko ala kama mana fo be ba don mais sanuma o kadi bela jeni do rebo be ka no do be ka sania dona ka fini nogole mbabe na do akona ka fini fimampa aka etulumo ba ka fini na be na kana nogo me do ba asania pasa moko foitala donc anga hakili to samiala anwere ka sigida anwere ka kero ana ma sania jone be na sania wana ya nogo akololo be ke anyere ka wa anyere de ba toroso a toroso ba polo o anyere o kama kon sania o elimania de an-nazafatu min al-iman wal wasakhu min ash-shaytan ko sania be ka bol limania de la no o shaytan ka shema e nogo ma pe on ye shaytan tagala e ma be ko na be do nyingan kono kanga tanga ni ka bo shaytan toroma parce que no ma yoro nogo ko re ka di shaytan wi no ka sabati ore ka di shaytan wi mbado parce que nogo be ka bo shaytan la nga sania o elimania dodi donc en cas crypto la surtout samia pelaina amakobe doula de an wera de be nyamon boka ke fauna ka yoro bela jenen kiri ali tagaro to sro mo bulu e ma itma be oga bulpe be so ni mobile pine ma so moto pine be so parce que muna pentu ni fengo beta fenge nyama nununa e be na drebe yela ka dro abika bulpe so
hein c'est dobe nyaman bodron samba na to dro ba ka nyaman ta dro abina se kana bo sira kante e baro ko nyaman ka tetra wallahi ha tetra abita ka ta sigi do dala tuma be bidigi tigi do be na soro ka bidigi dala nyaman batto ne bi ka bidigi dala e be fereke ka o dégager ka hoy mo asoro dore nyaman ta ka bla fengela yetto nyoni kede wanga kirito ala wanga kuma muso fe tuma do la on ta kalama nanka hakirito muso la nga kuma muso fe oh ukana toka nyama mboka a kejila was kare konna rebe sanya tumna paroka kare konna be sanya tumina kadam le dukono kana bla kare la sigiro la anga sigdaw be sanya tumina bar wori amma here wori lafiya wori korotai wori de be kasobe be baraji rasul be kasobe ko gamma do arjana kono ala kanina do arjana kono boda nyumala ko dama ala kan jurumu yapa ala ka so mankai ala kan punadiya ala kan jiya ala kan laharanya afla manto ala kan kishama ala kan hinanga la bola nyana mahina ala ko kan ere ka me ka saraka buyi fana kula rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.